Beni kamba Bedia Beni Bedia Wolofai kampoma Kale bintene Bedia Wolofai kampoma Kale kampene Bedia Ella teri binkanyo Ideya fanima Beni kamba Bedia Manifiento de taramangomai Wadibila kanamani Mugone wara bile jagunte dowere Ibolo te sanfɛ fɛn min sɔrɔ a ko jigin ka di ma adamaden dɔw bolo k'u bɛ ka mɔgɔw nɛgɛ ka sɔrɔ bɛ k'u yɛrɛ de nɛgɛ jɛ fankelen ma nɔgɔ e ni ne kumana ko caman kan e ni ne kumana da caman kan wa e ni ne kumana fɛn caman kan nka fɛn min de ka di ne ye bi o de ye k'i ye o de ye k'i ye kana siran Nanje Nyado itorola ne ado inyanina Nanje ni kamute manifisi inflama delikaniita ika ko konna filibe dugumogo la mena fengele fiebi iko to ibogo la iba fo dakan ni chewo chea kungo fie utafla niketwe mbisa kudima me bunya dima me karama dima ne ganyina mari bene bulu kono na fili kumbaga duguba mina furadima aga dugu dantan mami me kula kali naga tamashion ibi gele naga nyuwai netara
Madam. Nam. Iba dong. Nafa foyi tɛ cɛ ka ɲɛnamaya la ni muso dɔ t'a la. Karima, k'i fɛnɛ k'a dɔn nafa foyi tɛ muso fɛnɛ ka ɲɛnamaya la ni cɛ dɔ fɛnɛ t'a la. O ye tiɲɛ. A kun ka di ne ye an ka dalakan ta. Mariam. Ne sigi ka diɲɛnatigɛ lajɛ. Jɛ o jɛ k'a fara la a bɛɛ lajɛlen fara la dalakan talen kɔfɛ. N'i y'a ye min kuma in bɛɛ f'i ye i diyaɲɛ de don. A ka di ne ye an ka kanu kalifa danaya de la. N'i sigara I bolo la I b'a da I nun kɔrɔ. Ne dalen don an ka kanu na. Ni ye bɔtɔ ye min? N'i kana taa nin fɛ I bɛ taa nin de fɛ. I b'a dɔn belebele sa bɛ taa sa I bɛ yan fɛ nin fɛ. E b'a fɛ ka nin fɔ? Ayi ne bɛ n kelen ye. Dumi ka mun lajɛ kan. I ma dɔn bana ye mɔgɔ jugu ye. Kamalen lajɛ. A nisɔnkadi a bɛ mɔgɔ bonya. Wa kumaba de bɛ nin kɔnɔ a t'a dɔn a b'a fɔ cogo min. O b'a yira datigi bɛɛ lajɛlen kan ka Ala fo k'a barikada. Nin ye mun ye? Ne tɛ nin kɔrɔ dɔn. Ni dun? Ne t'o kɔrɔ dɔn. Nin bɛ bɛn nin kɔfɛ. Bi adamadenw tɛ maa fila bɛn nin fɛ. Nka n'aw farala bi maa caman de y'aw cɛ ma. Ne dun e bɛ nin kɔrɔ dɔn. Ne t'a dɔn. Cɛkɔrɔba bɔnbɔnsitan n'o soma yɛlɛma la. N'i ye ji k'a kaburu kɔnɔ n'i ko san kana na san tɛ na. Nin a bɛ danaya de ko fɔ. Sa e y'a ye belebeleba
ye min ɔ yiriba kɔrɔ baasi tɛ e ka taa so taa kana siran sa e ka taa Bimani blagi kono. Njo feri kala. Mbolo fladin ko. Bashitala. Min siri bare bora ka ɲɔgɔn san nɔ. A ko ne ma ko farima denkɛ ka furaci be. A ka di ne ye an ka taga ɲɔgɔn fɛ. E ne ni nin kanu. Tagali ka di ne ye dɛ. Nka ne tɛna se ka taa. Munna? Baara yɛrɛ yɛrɛ de bɛ ne bolo. Bonya taara fɔ ne ba ye. Ne y'a yira la k'a fɔ ko n bɛ taa. Nka a y'a yira ne na k'a fɔ ko ne kana taa ɲɛnajɛ kɛ yɔrɔ in na. Ko sabula ne fa cɛ man kɛnɛ. N y'a faamuya. Baasi t'a la. Nka n'i taara, n bɛ n'i kalifa don dɔ la. O tɛ kalifa tiɲɛ dɛ. Baasi t'a la. N y'a faamuya. O de ma dimi ne kɔrɔ dɛ. Ayi ma dimi. Bari, n'i y'a e ni ne ɲɔgɔn dɔn bi, k'an bɛ diɲɛ la, an sabu o de ka gɛlɛn n'an bɛɛ lajɛlen ye, n'o y'an bangebagaw ye. Kanu kana kɛ sababu ye k'an masaw ladonni sa. Diɲɛ kana kɛ sababu ye k'an masaw dɔgɔya. N'o kɛra, o kɔrɔ k'e ni ne fila k'an tɛna kɛ don dɔ masa ye dɛ. N'i y'a kuma faamuya. I hakili ka bon kojugu. O de y'a to ne bɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa n ka se k'i to. Ka jɛni kɔ wa? O fana y'a kuma sugu jumɛn? O ye kuma dɔrɔn de sa. Fana jaabi. N'i taara i k'i hakili t'i yɛrɛ la dɛ. Ɲaamin baasi foyi t'a la. Traoli. Jamsa. Ni botola mi. Ne yɛrɛ de ɲɛ saba in fufu n'o ye. O kɔrɔ b'a yira ani yamaja. O dun kɛra min? E ka naba ye. Na yan. Afilɛ. N tɛ sadini fufu n'o ye dɛ. O kuma la ka ɲa bila. An ka taa. I b'a dɔn dɛ, ne tun bɛ ka don ɲuman min ɲini Dari masa fɛ, o don de sera bi. O dun ye don jumɛn ye? E ni ne fila, an ka bɔ an bange dugu da fɛ, ka taa dugu wɛrɛ la. O diyara ne ye kojugu. Ko min mana diya e ye, o bɛ diya ne yɛrɛ ye. Hɔrɔnya ka di dɛ, wa halalaya fana ka di. Nin bɛɛ kɔfɛ min ka di ka tɛmɛ nin bɛɛ kɛ i b'o dɔn wa? O de ye yɛrɛ woloya ye. Ka diɲɛ kɛ san 10, san 20, san 30, diɲɛ ma cɛ. O daminɛ bɛ sigi tan de. Ne bɛ ɲininka a fɔ e bɛ miiri a la wa ko ne bɛna e ɲini ka sɔrɔ furu ma don an ni ɲɔgɔn cɛ wa? Bada, ne tɛ da ka hami o la, wa ne tɛ da ka miiri o la. E y'a ye dɛ,
maa si denmisɛnnin kunkolo tɛ tigɛ ka maakɔrɔba kunkolo sigi kanda la wa denmisɛnnin y'a bilasirali kojuguya ne ni nin kanu n'an m'an kɔlɔsi o de b'an ka maakɔrɔbaya tiɲɛ dɛ foyi man di ka nin bɔ furu caman bɛ don cogo dɔ la nka ne ni ne ta t'o ye bari a ye furu ɲɔgɔnma de ni fila bɛ ɲɔgɔn kanu nka u tɛ furu ɲɔgɔnma ye dɔw tere bɛ kɛ dɔ ka bana ye wa dɔ ka bana bɛ kɛ dɔ tere ye nka e ni ne fila ta t'o ye cɛndamasaw y'a yira k'an ye furu ɲɔgɔnma ye bɛlɛfilaw fana y'a yira k'an ye furu ɲɔgɔnma ye wa an masaw sɔnnen don an ka teriya ma yanni a ka kɛ furu ye O la sa i tɛ jɛn ne ma ne bɛ taa n lajɛ. O bɛ bɛn t'i labɛn ka na Yakisi. Ibara bulu mumi. Mbora ga esa. E bora ga munyi. Sa belebele bai, mbora ga esa sa. Yakisi. Ni duzu ndigi bora ga ɲɔgɔn ye. Aw ka b'a ka lajɛlen jateminɛw la. A mana kɛ mun ye, o tɛ fan yɛrɛ kɔ. I ka taa so. Ne b'a dɔn ne kan ka mun kɛ. Bite Jumaya, na cɛkɔrɔba de ci ko n ka na fura kariya. Mariam, e t'a kalama ko mɔgɔ tɛ se yan yɔrɔ la. N'i ye sisan fo n senkolo fila bɛ ka yɛrɛ kɔrɔ. Mun bɛ yan? Fɛn min bɛ yan, e t'a dɔn nka ne b'a dɔn. E yɛrɛ bɛ ka n'i lasiran o. A kɔni taara ka siran ɲɛ da. Su ni tile bɛɛ lajɛlen ɲini yɔrɔ ye den ye. N bɛ se ka fura kari kɔnɔ. Baasi tɛ. I bɛ se k'a kari. Nka kana fɔ mɔgɔ ye k'i ye ɲɛ yan dɛ. N y'a mɛn. tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la I ye fɛn fɛn fɔ a bɛɛ lajɛlen ye tan ye an yɛrɛ de ɲɛ y'a ye ayi n'an ko k'an b'a faga sisan an bɛna fɛɛrɛ jumɛn de kɛ an ka mugu de ci a la ayiwa n ye nin faamuya sisan anw kan ka min kɛ dɛ an yɛrɛ b'o dɔn Awɔ. Janiba, ibita kaletoa, kaleto yana biju. Janiba, ibita kaletoa, kaleto kele
Kama di fiyo. Iyo tesa. Ora, na dong da. Bidilla sa. Ne bala ki dalanyini. Ma shi dum da kama di ka etabo. E baro mi dum ni jamo ya. Dum di dala ere do ko do. Wa dum li mandi. Akoro de kati. Dum li. Imamia. Doni ki. Akili mo de ba toro ko kata tata na. Ne ko etain amada wa nyede. Sabula. Yola ta ko direga wa Kaisa kai dong li ko masinima. Nuko nin ko daga nyoy ngira to. Era akili sigi. Ani jigi sigi mo konna. Cheno jara nyere di. O nyere hakili sigi. Nga waro msinjini. Bashite. Mitanga dakuna. Sigi bikinya era de kebuka ko. Gila suwani kadire. Naje. Ja kumure benyana mala de. Karim. Yana ma kumacha. Wabeniga kunyo. Dogo kunyo musoko. Dogo kunyo na fuloko. Dogo kunyo diwo. O dogo eraga kunyo jamati yadi. Beniga kunyo. Oichi. Ngane be feke inyi ngo. Mugoni fikile ngana ma be sera ga kunta ani koyewa. Ukagele. Karim. Sira flata kama baga. Ni woro mafara. Ibe songa sengere. Oichi. Naje. Ni kumele Karim nganyana mala dugukolo sanfɛ bi. Bangebagaw kɔfɛ. Nga kabila kɔfɛ. Ani teri ɲɔgɔn ni sigi ɲɔgɔn kɔfɛ. O bɛ kɛ ne ni kanuni. Maram. I ye tiɲɛ fɔ. Ni ye kanu ani teriya. O de y'aw ka ɲɔgɔn faamu. Nka ne ɲɛ b'a la. E ni Maram kelen y'o ka ɲɔgɔn faamu. I ye tiɲɛ fɔ. Naje. Nate kima bashi. Kabi an ka dɔgɔ. Ni ma deli ka mɔgɔ si ye e nɔfɛ dugu in kɔnɔ yan nɔ. Ou bien ko mɔgɔ wɛrɛ bɔra dugu wɛrɛ kɔnɔ ka na e nɔfɛ yan. Ne ko dɔgɔni kɔrɔya la. Kɔfɛ kuma ma ɲi dɛ. Hɔrɔnya ma sɔn a ma. Ne ko e ka ɲɛnamaya kun ye mun ye? Karim. Baasi tɛ. E ka nin kuma in jaabi tɛ ne bolo. Baasi t'o la. Nka ton bɛ bɔlɔ la. Bɔlɔ yɛrɛ bɛ ton na. Ala ka tile yɛrɛ d'a ma. Muna? Oh, ça va. Ah, ça? Eh, maintenant, fou, famille à comment? Oh, Kolana. Aka igata. Igata. Igata, igata. Igata. O mai tabo saban na sori te. Ni bara wuli. Ambulu ka bana jama dam ne foro. Na ma gire sula. Naje ni botola mi
ne ko mun kelen pe de b'i bolo kungo kɔnɔ. Foyi kelen de tɛ ne bolo. Dun bɛ ka maaw dabɛla ban. O ye tiɲɛ nka bɛɛ n'i dancogo don. I b'a dɔn buna hadamaden dɔw bɛ yen n'i ɲɛ dara olu kan ka dekun o dekun t'i la o y'o dekun bannen wa sunkun mari ka da ni fɛnw na n'i ɲɛ dara olu kan i ta ye nisɔndiya de ye. I b'a dɔn a ka di hadamaden dɔw ye ka to u kelen na o y'olu ma nisɔndiya de ye. I ye tiɲɛ fɔ n'i bɛnna lafiya yɔrɔ wa n'i bɛnna lafiya tugun mais f'i k'a dɔn ko kelen na toliba fana bɛna ni miirina caman ye. O ye tiɲɛ i ye tiɲɛ fɔ nka fɛn bɛɛ bɛ wagati de bolo wa wagati yɛrɛ n'a cogoya don ni wagatiw sera tiɲɛw bɛ ban. I b'i maa bonya i bɛ cogoya min na to ten. I ni ce i ka o la ne bɛ na fɔlɔ. Hakili hɛrɛ. Mun kɛra? Mariam ne kibaruya mɛn. O ye kibaruya jumɛn? K'e ko k'e tɛna se ka taa furaciyɔrɔ la wa? Ayi ne tɛna se ka taa. A kun ka di ne ye ka taa sa. A kun ka di ne ye ka taa. Tagali kun ka di ne yɛrɛ ye. Ka Karimu kelen bila ka taa nin yɔrɔ in na ani ko bɛɛ lajɛlen de ka kan ni Mariam ma. Nka a bɛ ɲɛ. A bɛ ɲɛ y'a mɛn wa? Ni Dadi Bari sɔnna a bɛ ɲɛ. Nka n'aw taara i k'i hakili to a la dɛ. I k'i hakili to a la dumuniko sira fɛ. I k'i hakili to a la fɛrɛbɔ sira fɛ. Hali n'i m'o fɔ Mariam o ye ne ka kɛta de ye sa. E ni ne kan ka Dari masa fo k'a wale ɲuman dɔn nka baasi tɛ a bɛ ɲa. N'aw sera ka taa joona o bɛ ɲɛ sabula kaba yɛrɛ ɲɛ ma ɲi. I k'i hakili to a la dɛ. Mariam a kɛ i n'a fɔ i bɛ yen nɔ. O bɛ diya n ye. An ka taa joona. Gamza, kɔrɔ baasi t'i la. Ne ni Bubakɛ ye ɲɔgɔn ye bi. A ko n ma k'an kana na sa in bugɔ ni bere ye wa k'an kana na mugu ci a la. Awɔ. Maa tɛ se ka gɛrɛ fɛn mun na bere ma da o kun marifa ma di k'o faga o bɛ kɛ cogo jumɛn na. Ni fagacogo ɲuman o ɲɛ bɛ ne kɔnɔ. Bi n y'a fofo n'o ye kɔba kɔrɔ. Su in na an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka taa tajiba bɔn yen ni ka tasuma bila a la. Tarawele ni fɛɛrɛ ɲɛnama ye nin ka fisa yɛrɛ de. Baasi tɛ an b'a kɛ ten o la. O tuma ka wula hɛrɛ. Nancɛ den kelen ka fisa ni denkɛ tan ye. Denmuso kelen ka fisa ni dugu kelen ye. E m'a ye e Nancɛ kanu o de kɛra sababu ye bi k'a ka dugu kisi. Donso ye kojuguba nin kɛ a ye miliyan bon a man ka miliyan min bon nka nin tɛ baasi ye. N ka ɲɛnamaya kɔnɔ n bɛ bɔ i ye siɲɛ 3 nin y'a 2nan ye. Naja bila i kunna k'a tɔ ye kelen ye. Ni minɛ wolon 3 don i b'i gɛlɛya a kana to n'i kɔ fiyewu. Nancɛ n'i dara su in na
I bɛ wuli ka sɔrɔ kulo 3 kɛra fɛn dɔ ye. I bɛ wuli ka sɔrɔ a kɛra fɛn dɔ ye. N'a kɛra min ye, o y'i ta de ye. Kulo 1, o y'i ka ɲɛnamaya sababu ye. Fo ka taa bɔgɔ k'i kulo kɔnɔ, i tɛ siri maa la. Kulo 2nan, n y'o dogo i la. A 3nan, ni gɔngɔn wulila ko maa tɛ se ka se yɔrɔ min, i b'i jija kulo 3nan ka k'i bolo. Najɛni taara. Najɛni taara. Kurutum. Naam. Nin dun ye tagatɔ ye min? Mala ka taga so. Munna ye? N nana n ka kɔlɔminɛn kɔ. N bɛ taa o ta. Baasi tɛ. N'i sera so, i k'an ka sɛba dayɛlɛ yaasa a bɛ se ka dumuni kɛ cogoya min na. Jara, kɔni baasi t'i la. Jamusa baasi tɛ n na. I yɛrɛ dun? Baasi foyi t'i la. Jara, surɔ dugukilaba la, ne ka bari ɲuman don. N tor'o ɲinini la, ne ɲɛ fɛn dɔ ye, a kun ka di yɛrɛ ɲɛ ka d'a la. Bari dalatɛlama ye hɔrɔn na. O tun ye fɛn jumɛn ye? N taara n ka barinin sɔrɔ sabada. I ko mun? O tuma na, an bɛ fɛɛrɛ de tigɛ sisan yaasa denmisɛnninw kana se yɔrɔ in na tuguni. A to seereya wɛrɛ ka sɔrɔ n na. O tun bɛ bɛn kosɛbɛ. O ye tiɲɛ. N'o kɛra, mun kan ka kɛ an b'o kɛ. Ka tile yɛrɛ ca. N y'a faamuya. Ja bana tɛ fugariya ye. Dusukolontanya de ye fugariya ye. Dusu mure kelen bɛ dɛgɛ min kɔnɔ, wallahi tɔɲɔ mure kelen tɛ k'o kɔnɔ. Wotoro wa? A bɛ yen. N'an ka taa.
Mariam, kon baasi ti la. Baasi kon tena. Ni ñara ni biye flay. Keli mi ñe. Oye. Mune kadi ka horonya ko. Oshi. Wa. Na fora kami. Ni makoke. E kan ka bulula. Ayi, i ma ka bolo la shi ko. Silva dum. Silva be no, nte ka ba ko fiye. Allah. Silva ni ma mi shi wala ndo sa. Awo. Odomu, ore Clara. Abe bolilo ko. Ni yayo ko ba fo ai. Tere hala je ka kadi. Kale ka madi. Allah. Fune keni ajayi ni. Dama teme doro. Oye cin. Karim do. Abe dugo jera. Ama nyogo yin folo. Muna. Abi lafo. Koroga ko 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 tambaramna. Atale na tole. Bashite. Ne ben senga na fiyen boy yiri goro. Bashite. Yere wiklan na. Mi sobe. Ayo. Go. Korotim, Nam koro. aw kɔni bɛ sɔn ka bila aw ɲɛ. Nka n'i taara, i k'i hakili t'u yɛrɛ la. Sabula dugu bɛɛ n'a laada kɛcogoya don. Dugu bɛɛ n'a tabiya don. Seriba dun? Seriba ko k'a bɛ ka taga. Ni seriba bɛ ka taga, o ɲɛna. Basigi b'o kɔnɔ. N'i taara, i ka bɛɛ bonya. Nin bɛ k'a siɲɛ fɔlɔ de i k'i sen ta ka bɔ an ka dugu da fɛ ka taa dugu wɛrɛ la. Ni min f'i ye k'a gɛlɛya, i hakili t'u yɛrɛ la dɛ. Ni maa min y'a sen dɛrɛ i sen kan, i k'i sen fori ka bɔ yen ka tɛmɛ ka t'i ka ci la. I ye n ka kuma faamuya? N'i ka kuma mɛn kɔrɔ. Aw yɛrɛ dun. Aw bɛ taa wagati jumɛn? An bɛ sɔn ka taa ni dibi donna. O tɛ baasi ye. Nka n'aw bɛ taa, aw ka hakili to aw yɛrɛ la. Ni Ala sɔnna a ma. Dugulamɔgɔw ne t'a fɛ k'aw tɔɔrɔlen ye. Nka bɛɛ ye ne kɛ kɛrɛfɛden ye. Wa bɛɛ y'i mago bɔ ne na. Nka ne b'a dɔn n kan ka min kɛ. Korotum. Nam. An sɔgɔma n kɔrɔ. Nba, baasi t'i la. Baasi foyi tɛ yen nɔ. Nba. An bɛ sɔn ka taa joona. Kaba ɲɛma ye walisa an ka segin joona. Baasi t'o la. Ne yɛrɛ kun cira Mafin fɛ. Ahan. A taara ka fɔlɔ doni ta. A bɛ i n'a fɔ a dɛsɛra a kɔrɔ. Ko ne ɲa ma ka taga bila yen. N y'a faamuya. Ne bɛ sɔn ka bila i ɲɛ o la. I bɛ ne sɔrɔ yen. O tɛ baasi ye. N'i ye seriba ye, i b'a fɔ a ye ko ne mago b'a la. N kɔrɔ n'i ka kuma mɛn. N yɛrɛ bɛ sɔn ka tɛmɛ ka cikɛyɔrɔ fɛ. N'i y'a sɔrɔ yen, ne kuma a fɛ. An bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ min? I bɛ sɔrɔ ganforo la. Baasi t'a la. Dambari kana to ɲɔgɔn na. E ɲɛna fɛn kun bɛ ne la. Ni seko man tɛ. Jɔnsi den ɲɛ ti b'o dɔn. Yɔrɔ dɛ. Kabi dugu jɛra, an ni ca de bɛ ɲɔgɔn na. An ni ca yɛrɛ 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 de bɛ ɲɔgɔn na. Su na i b'i labɛn an ta cɛkɔrɔba ni fɛn baro la. O don e ye mun kɛ? O ma diya ne ye o. An taara baro la. E bɛ t'i ta kɛ sunɔgɔ o sunɔgɔ. Sunɔgɔ o sunɔgɔ. N jo t'a la sa. E yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ne kun sɛgɛnnen de don. Ni sɛgɛnnen yɛrɛ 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 de kun don. An tɛ taa an senna yɛlɛ dɔɔnin. Okay.
Jara. Seriba. Ba. Baasi t'i la. Alhamdulillah. Aba. N ye wele sɔrɔ. O diyara n ye. Seriba. Naamu. E m'a ye an mɔkɛw tile la olu muso tun bɛ teriya kɛ u tun bɛ jɛ kɛ o musow furudon o y'olu ka kunkɔrɔta dɔɔnin Kosɛbɛ. a bɛ kɛ jigiyaba ye muso cɛ a n'a terikɛ ni ɲɔgɔn cɛ e n'anw ye filakulu kelen de Kosɛbɛ. ni min f'i ye k'a gɛlɛya forotun y'i dɔgɔnin ye n'i y'a ye fili min sira fɛ a b'o fɛ Baasi tɛ. Ni nin kuma in faamu. I ma fosi fɔ nin cɛ. An b'a hakili to a la. Mɔgɔ tɛ kɛ foyi ye n'i yɛrɛ tɛ o. o ye tiɲɛ Wa i b'a bila i kunna ko n'i ye min kɛ walita la o de bɛ sa i ta la. Anw danbe o b'an bɛɛ bolo ba la. An kan k'o lafasa. k'o to a nɔ la fo ten Komi n tun dakun dɔ la n bɛ boliba t'o tɔ laban. Forotun sera ma k'i bɛ kan kɔnɔ o de kama ni n sera fa ka na joona. n ye ci fɔ a ye Baasi tɛ. I hakili to a nɔ la. Mara tɛ mɔgɔ kelen ta ye. I b'i to sisanga dɔ la mara b'i bangebagaw bolo du kɔnɔ. Nka n'a ye mun d'a sago ka ban mara kɛra bɛɛ lajɛlen ta ye. o ye tiɲɛ ye Baasi tɛ. Ne bɛ se ka ɲin fɛ. tile hɛrɛ tɛ yan Jara. Lajɛ ko ni baasi t'i la. Baasi foyi tɛ yen. N'a tɛ k'i ma baasi ye ne tun b'a fɛ ka laɲini dɔ k'i fɛ. O dun ye laɲini jumɛn ye? A ɲɛfɔ kɛ. A ka ɲi sa. Baasi tɛ. Karimu dun? A bɛ yen baasi t'a la. Kabini dugu jɛra an ma ɲɔgɔn ye nka an ka ɲi ka ɲɔgɔn ye. I jija. Denmisɛnniya diya ye nin ye. Bɛɛ n'i ka mɔgɔya kɛcogo wa bɛɛ n'i ka laɲini don diɲɛlatigɛ in na. I wolola dugu la k'a sɔrɔ aw ma danbe tiɲɛ ne tɛna n'a tiɲɛ ko kami b'a ɲɛmɔgɔ tɔn filɛ O ye tiɲɛ. ne y'a sɔrɔ e ma danbe tiɲɛ wa ne tɛna n'a tiɲɛ. I ye tiɲɛ. Mɔgɔninfin e de b'a dɔn min ka ɲi ma wa e de b'a dɔn min man ɲi ma. N'i y'a dɔn min ka ɲi ma i b'o de kɛ wa o de b'i lafiya. A bɛ i n'a fɔ mɔgɔw i t'i ka fili bɛɛ fo maa wɛrɛ k'i b'o fili la. O ye tiɲɛ ye. Nka bɛɛ bɛ fili ka da i ka tiɲɛ la. Karim. Seriba. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la o y'a fɔ ko ni muso min ye san mugu dun a lajɔlen o den ta ye cɛɲa ani dawula ye. Wa woloba o woloba ni e de ye den fitinin ko tilebato yiri la o den ni manja tɛ ban dɛ. E ni ne fila walahi an kan ka jɛn k'an bangebagaw fo. Kosɛbɛ. Ne ko i n'i ka muso cɛla yɛrɛ bɛ cogo di? Seriba, an kɔni an ta in kɔni nisɔndiya ani ɲɔgɔn faamu. N tɛ se ka foyi de fɔ. O b'a yira k'a fɔ ko nin ye hɛrɛ ye. Kosɛbɛ. Ne yɛrɛ ne ni n ta bɛ ka ɲɔgɔn faamu kosɛbɛ. O ka ɲi yɛrɛ yɛrɛ de o ka ɲi. Hakilina min bɛ ninnu na bonya ni karama min bɛ ninnu na ne ma se k'a dɔn n'a sɔrɔ ninnu ye denmisɛnninw ye. N ka cɛ denmisɛnninw don nka mɔgɔninfin n'i y'i mago don i yɛrɛ la dali mari b'i diya ko bɛɛ lajɛlen kɛ. O ye tiɲɛ ye. N ye n ka kuma faamuya. N y'a faamu kosɛbɛ. Ne ko
ita fura ci loro la awo meta ga maram de bala khalid nata muna ka fa mangene ka ba ko ka kanata ka tusu o be ga ma do o ma de akla tun nga fo kayin kalfa dola chere la ya ke tu ko di da bala ba wa ke tu era ni mai neram na klasi sa walasa misiga ku ma to la chugumina o be ni kon me mi fi seriba an an ji janga nga horonya na nga tala kamba wala sa an nga chen ni nga kuma me am chen nyafo chugumina abiketi lebsirani bashitala seriba ara fango Ami. Siriba. Namu. Jamsa. Sumaudi. Alhamdulillah. Atansi. Jamsa. Mboni sibita bane. Anyanga chekake. Ayi gumba bo sababa sulo. Ha? Kuriwa. Urichi. Bafi alinga tumiyene na tumika fuko kujugu kela. Nga, au ya soro koni. Ya soro. Unye na una ke sababu ye ka daga bwandara. Ha? Nga kabi kuikera ni farmasi ga lafiya. Jamsa. O ba fo ko sa no fali ko ni ma ba ko fe. Sumadaina. Ndaranga fuga kumeta jibo. Mu tasuma kuna nini? Ha? Kena gele ana. Wa utabani le. Suro ne kini ganda. Ajak na katwa ni ko. Jamsa. Ni kun kan lage jinya majalina. Sabula ma ibi puliti ala ka ta fenuta. Ka kila ki denga tabla no. Aywa. Banganangano. Ani famya. Nebena. Ah, sera bibulo. Ha? Karim. Nam. Agatu. jara anche amba bara Aya hakili to yere la. Yinga kuma famya. nya fam Ko me dugu ngono. Abbe ba kalama. awo makala jara ngila la de akila la foka do nga foka gila fembe na ke bagari do ni ta do kun kilimi nubla kan ko inke Ni te nunu nga koyi. Ni an bela jele ne kunwe. fane chi Ni ko do e do soro. An bere kan afara ndongana wala sa ko tigi dem. o chi bashitala ni ga kuma famya ana seke Na la sonama. fatlera dam amin no strani Aw fila n bɛna fɛn dɔ fɔ aw ɲɛna aw kana to maa si kelen ka bɔ a kalama. O ye mun ye? Cɛw ko ye saga min faga saga ma sa dɛ kudu mana kɛ cogo o cogo a ŋununi kuma bɛ kɛ. Jɔn fɛ yen? K'a fɔ k'e tɛ tɔn na a bɛ bali ne la sanga ni wagati e kelen de bɛ munumunu na kungo kɔnɔna na gɛrɛgɛrɛ dun wililen filɛ nin n'i ma kungo kɔnɔ taga in nɛmɛ n'i ye fɛn min y'i sɔrɔ o la i y'o san
Chelo, Mogobe Korani fire. Naiti Korani Kore Abada. Ankora dio. Ota balgante chen fiere. Bela jele ne sigale mbila. Ibe mun kalama sakwena. Nete fen kalama la. Funa kiran dabe se mo na ko lukisi akololoma. Dozo mini sani faka. Sa faka ta fu. Adu kololo wile. E o don chugodi. Dawlat mebe bolo. Je kuna foni nina. Ite fara. Ki dedo kolete kudoron komina. Berado. Dozo muniye sai bugo kunwo yonkono ya no. Olube kodo. Wobe koti gidon fene. Iye chimfo. Nga dobe dudo. Ote duda. An ba dɔn k'a fɔ k'e bɛ du dɔ wa e bɛ du dɔ an minnu tɛ du dɔ dɛ an bɛ da faransi nɔ ka ca. An ka ta dɛ. A y'aw ɲɛ datugu. Komi ne kɔni tɛ ɲɛ datugu. Ka ɲɛ datugu mun na. A y'aw ɲɛ datugu o de ka fisa aw ma. Ne bolo mugu de don. Ne t'a dɔn ka di. N bɛ ka kuma aw fɛ de koyi. Karim. Ne bɛ ka siran dɛ Karim. Mariam. Mun kɛra? Ne bɛ ka jɔrɔ yɛrɛ. Sila ta k'i sigi. Mun kɛra? Kabi dugu jɛra. Maa si ma bolo yen. Wa n si t'a dɔn a taara yɔrɔ min na. Falen ko k'ale y'a ye dugu jɛ tantan k'a bɛ ka taa kɔrɔnfɛla sira fɛ. Nka a bɛ ka taa ci kelen min na k'ale ma sɔrɔ k'o de dɔn. Ne bɛ ka siran. Ko Masoro ka jiginya jeni na. Kilisi min daminɛ kukɔrɔta ye. O laban tɛ kubɔgɔti ye. Maa si de tɛ nin ko in laban dɔn. Maa si den kelen. Komo k'an kisi, bulondaw k'an tanga. Ne ni nin kanu. N'a ma ɲɛ ko gɛrɛgɛrɛ bɛ ne sɔrɔ. Walima ko. Kana kuma fɔ k'a tiɲɛ. N'a ma ɲɛ ko b'an sɔrɔ. N'an ka kanu ma ɲɛ yan nɔ. A bɛ bɛn dugukolo wɛrɛ kan. I hakili to i yɛrɛ la. N ka kuma min. U yɛrɛ kun ye wele da. Ka kan ka taa saba ɲini. N bɛ fɛɛrɛ kɛ ka taa far'u kan joona. Ne bɛ ka jɔrɔ. Kana jɔrɔ sa. Ni ko ye sɔrɔ. O tɛ kun ne ni na dɛ. Kana jɔrɔ. A bɛ ɲɛ. A bɛ ɲɛ. N kɔrɔ e bɛ ka ne wele. A gɛlɛyara dɛ. Dugulamɔgɔ bɛɛ bɛ taa ji ta kɔlɔnba min na ko kɔlɔnba tiɲɛna. N'i ye juru bila ka jigin a tɛ bɔ ni foyi ni jeli tɛ. O ma nɔgɔ dɛ. Masoro ka jiginɛ jeninen kɔfɛ a fɔ maa de bɛ nin ko in kɔlɔlɔ dan dɔn. Ne ko n kɔrɔ mun kelen pe de ye donso bila ka saba ci. Donso kelen tɛ dɛ. Nin y'an bɛɛ de kungo ye sisan. N'a ma ɲɛ a kɛra tan an kan ka fɛɛrɛ de tigɛ. N'an tɛ baasi ye. I bɛ ɲɛma ka najɛ wele ka di yan. N tulo bɛ ŋunuŋunukan dɔ la. N k'a lajɛ n'o ye tiɲɛ.
Baasi t'a la. Maram. Karim. Agila la dɛ. Agila la fo ka dɔn ka fɔ k'a gɛlɛya. Jamsa bana la. Golo tununa o fɛnɛ ma ye. An yɛrɛ taara ma kuma fɔ mɔgɔ. Ne t'a dɔn na kuma in fɔ tiɲɛ mɔgɔ. I b'a dɔn fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ i ka se ka kuma Najɛ fɛ. Najɛ bɛ dɔ kalama ko in na koyi. Bari Najɛ ye kuma min fɔ anw mɔgɔ 2 ye. O ye kuma jumɛn? Ni ye cɛw ka ko de muso bɛɛ don yɔrɔ foyi tɛ nin na. Najɛ bɛ mun de dɔn? Maa min ma se k'a yɛrɛ kun ɲɛnabɔ n'o mɔgɔ wɛrɛ ma. Jɔmɔgɔla ye kara ye. Aw k'a ɲininka ma ye. Ni muso kumara ka sɔrɔ a ma miiri o kumakan in dali masa kumakan ye. Baasi t'a la. K'an bɛn. Coupé. Najɛ. N y'a mɛn k'i bɛ dɔ kalama ko in na. Awɔ. Ne sako in kalama. Me dɔ dɔn a la. I b'a dɔn maa ka dɔnni ma se yɔrɔ min ma n'i ko i b'a tigi kɛlɛ ka se yen nɔ i laban i bɛ sɔn ka bin a tigi kan. Donsoba ye donso fari ye nka kuma kan tɛ ka sɛgɛn ci. Donsoba mɛnna a ka donsoya la a ma deli ka ni ɲɔgɔn sa sugu ci dɛ. O kɔlɔlɔ de b'an bɛɛ la. Wa kɔlɔlɔ tɔ bɛ cɛ kɔfɛ n'a ma juguya ne tɛ se ka foyi kɛ. Cogo di tan? Awɔ n'a ma juguya ne tɛ se ka foyi kɛ. N ye nin faamuya. Ne sa o de ka jugu nka n bɛɛ bɛ sa ne ma baasi y'o la o. O de tun ye welekun ye. Ne bɛ Jamsa. A dun yɛrɛ cogo di? Ma fi ko ni fa in tɛ ka sɔn. O dun gɛlɛyara dɛ. E y'a fɔ jɔn ye? Ni ci bila ka taa fɔ dugutigi ye. Donso ko k'a yɛrɛ bɛ na. Tiɲɛ yɛrɛ la il faut a bɛ nɔgɔya. Bana n'a na waati de. I ye tiɲɛ fɔ. N kɔnɔ n bɛ taa ka na sisan. Baasi tɛ. Jamsa. A ma nɔgɔya dɔɔnin. Dusukun bɛ ɲini ka tigɛ. I dusukun wa? N'a ma ɲɛ ne bɛ sa bana na. Maa si kana saba n kɛlɛ. Jamsa. Seba. A dun yɛrɛ cogo di? A gɛlɛyara dɛ. Ne bɔra k'a mɛn sisan nɔ ko donsoba ɲɛ 2 fira. A sen 2 kari la. Wa a bolo 2 fɛnɛ kari la. Mun y'a sɔrɔ? Ne ma kibaruya jɔnjɔn foyi de sɔrɔ a la. Nin ko in gɛlɛyara dɛ. Jamsa.
Amata. A fɔra ne k'e ɲini ka e ye m'a dɔn a wagati sera ni nin kanu e de ko ne ka nin ɲini k'a ye jate ni fɛn wa ne t'a ka kuma mɛn n'o ye tiɲɛ ye m'a ɲini i fɛ a ka kuma n ye a ka fɛn fɔ n ye ne min faamu lajɛ aw bɛ ka Sako ɲini yɔrɔ o yɔrɔ a tɛmɛnen n'o bɛɛ lajɛlen kan Sako gindo a dogolen a bangelen a bɛɛ lajɛlen bɛ Lajɛ yɛrɛ bolo kolonkisɛ den kelen min b'i bolo i bɛ taa n'a ye kungo la i bɛ taa da dugu ma Ibaro. Ne fɛrɛ sɔrɔ ko in. Ko fɛrɛ wa? Awɔ. A ka di n ye i ka taa n bila kungo kɔnɔ. Kungo? Kungo kɔnɔ. Bɛɛ lajɛlen yɛrɛ b'a dɔn ko dugu kɔnɔna ma ɲi. Kuma tɛ kungo kɔnɔna ma. Ne tɛ taa. I dun ka taa ne bila kungo kɔnɔ. O de ka fisa dɔɔni. Baasi tɛ. An ka taa. Pronunciava. Eya, e kalabanciri. Ya iti sukula, muna idu nanchuria. Ni tu sara de, itu ni sara. Iti Simon Kuina, nebe gasrane. Kan sembo muna. Ni cheri. Amana gele atogo to ni manga buli. Aka foko ni bulla ka cheto to. We molala kodi. We kuma sulu kodi ni ma. Kina net sugu. Bashite. Anna mesa. Ambere bisa Kuina. Yo konte buli. Anta makulana ge. Ena mke. Ai. Maram.